Shuara aya 176. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1445, saharu sawal, min ye hijiriya san kalo 10na. Bi su in ye o 19nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2024, bi su in ye o 28nan ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Deresu bɛ yɔrɔ min, Dawudabugu, Masjid Raja. Deresu min ni an tun y'a jɔ sunkalo deresuw kama, alhamdulilayi, sunkalo tɛmɛna ka ni hɛrɛ ye. An bɛ Ala deli, bato minnu kɛra a kɔnɔ, Ala k'u minɛ an ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, bi deresu taara yɔrɔ min, kajaba ashabul aikati almursalin. Ala ko iritu dunkew k'u ye ciden bɛɛ nkalontigiya. An ko ciden kelen, n'i y'a nkalontigiya, i ye ciden bɛɛ nkalontigiya. N'i banna ciden kelen ma, i banna ciden bɛɛ ma. O de y'a to Kuranna kɔnɔ, Ala b'a fɔ kajabati qawmi nuhi almursalin, kajaba ashabul aikati almursalin. Ala b'a fɔ u ye cidenw bɛɛ nkalontigiya, k'a sɔrɔ u ye ciden kelen de nkalontigiya. Mais ciden bɛɛ ye weleli kɛ ka taa tawhidi de ma. U bɛɛ ye weleli ye kelen de ye. N'i ye kelen kɔni nkalontigiya dɔrɔn, i y'a bɛɛ nkalontigiya. I banna kelen ma, i banna bɛɛ ma. O de y'a to Ala b'a fɔ, Ala y'a fɔ ya kajaba ashabul aikati almursalin haulai anni ashabal aikati hum ahlu madiyana ala sahihi. Ashabul aikati min filɛ nin ye, Madinankaw de don. Kuma sahalen kan, Madinankaw de don. Wa kana nabiyullah ahlu madiyana ala sahihi, humu ahlu madiyana ala sahihi. Ashabul aika Madinankaw de don kuma sahalen na. Wa kana nabiyullah Shu'aib min anfusihim. Shu'aibu b'u u yɛrɛ de la, Shu'aibu bɔra u yɛrɛ de la fana. Wa innama lam yaqul ha huna aquhum Shu'aib. Mais mun na ya Ala m'a fɔ ko wa ashabul aika min ye iritu dunkew, u y'u balimakɛ Shu'aibu nkalontigiya? Mun na Ala m'a fɔ aquhum Shu'aib? Mun na Ala m'a fɔ yan ko a y'u balimakɛ Suwayibu ci u ma? Li'annahum nusibu ila ibadatil aikati, parce que ashabul aika Ala y'u danbe ka taa iritu o batoli de ma. Wa hiya sajaratu, al aikatu ye iri de ye. Wa qila sajaratun al multafu kal qaidati, dɔw ko ko iritu min melekela ɲɔgɔn na n'u b'a fɔ ko iritu, dɔw ko iri kɛlɛ, dɔw ko ayi, iri min n'a melekela ɲɔgɔn na komi iritu. Kanu yabudunaha, nin jama Suwayibu ka mɔgɔ minnu filɛ nin ye, i tun bɛ nin iritu in bato ou bien i tun bɛ nin iri in bato de. Falihaja lamma qala kajjaba ashabul aikati almursalina lam yaqul ij qala lahum aquhum suwaib. O de y'a to ni Ala ko ya a ko iritu dunkew k'u ye cidenw nkalontigɛya, a m'a fɔ tuma min u balimakɛ Suwayibu k'u ma, a m'o fɔ. Innama qala ij qala lahum suwayibu, ya Ala ko da ko tuma min Suwayibu ko u ma, a m'a fɔ u balimakɛ Suwayibu, a ko tuma min Suwayibu ko u ma. Faqata nasabal ukhwatan bainahum, Ala ye balimaya, a ye o dan balimaya danbe, a y'o tigɛ ka bɔ, a y'o tigɛ ka bɔ u ni Suwayibu cɛ. Limana lezi nusibu ilayhi, maana u danbira ka taa maana min na, u danbira ka taa ko min na dɛ, o ko in de kosɔn Ala y'o balimaya danbe tigɛ ka b'u ni Suwayibu cɛ. Wa in kana akahum nasaba, hali n'a y'a sɔrɔ Suwayibu y'u ka balima de danbe la, mais Ala ye danbe balimaya tigɛ k'u b'u ni Suwayibu cɛ, parce que olu danbira ka taa yiribato de ma. O de y'a to Ala m'u u kɛ Suwayibu balima ye, u danbira ka taa yiribato de ma. O mina nas man, mɔgɔw dɔ bɛ yen lam yaftin li hajihi nukutat, nin yɔrɔnin i ma nin yɔrɔnin u ma a hakili, mɔgɔw dɔ bɛ yen u ma nin yɔrɔnin hakili sɔrɔ. Fa janna anna ashaba al aikati khayra ahli madiyana, mɔgɔw dɔ y'a jate mina ko iritu dunkɛ minnu filɛ nin ye, olu ye madinankaw tana de, u ni madinankaw tɛ kelen ye. Fa jama anna suwayiba alayhi salam basahu llahu ila ummatayn, mɔgɔ minnu ye nin hakilina b'u bolo, olu ko ko Suwayibu cira ka taa manton fila de ma. Wa minhum man qala salasa umami, dɔw fana ko ko ayi, Suwayibu cira ka taa manton saba de ma. Wa sahihu annahu ummatun wahidatu, mais kuma sahale Suwayibu cira ka taa jamakulu kelen de ma, manton kelen. Wusifun fi kulli maqami bi shay, mais Suwayibu cira ka taa jamakulu manton kelen min na, Ala y'u mankutu ni jɔyɔrɔ kelen kelen, Ala y'u mankutu ni fɛn dɔ ye. Walihaja waja lihaulai wa amarahum biwafail mikyal wal mizan, nin de kosɔn ninnu ka kisa min filɛ nin ye, Suwayibu y'u waaju, a ye ninnu waaju k'u ɲamariya k'u ka sumalifɛnw ani mijaniw u k'u dafa, kama fi qisati madiyana sawa, komi a bɛ madiyanakaw ka kisa la cogo min, u bɛɛ de kelen ye, sawa bi sawa. Madiyanakaw fana ka kisa la, ani a ye madiyanakaw waaju ni min ye, ani a ye ninnu fana waaju ni min ye, a bɛɛ de ye kelen ye. Fa dalla dhalika ala annahuma ummatun wahidatu, donc nin ye dalila yira n na k'a fɔ manton kelen de don, manton fila tɛ. Donc ashabul aika Suwayibu ka mɔgɔw de manton kelenw de don, mais mun na Ala ma balimaya fɔ Suwayibu n'u cɛ ya, u danbira ka taa yiribato min na, o de y'a to Ala ye danbe tigɛ u ni Suwayibu cɛ. Ij qala lahum Suwayibu, Ala ko iritu dunkew minnu ye iritu bato ou bien minnu ye iri bato, u ye ciden bɛɛ nkalontigɛya. Tuma min Suwayibu k'u ma ala tattaqun, a ko aw tɛ siran Ala ɲɛ, aw bɛ fɛn wɛrɛ bato min na ka fara Ala kan, a k'o to yen, a ka Ala kelen pewu bato. Inni lakum rasulu amin, ne ye aw ma ciden de ye ni dannaya ma ye ɲɛ fana. Cidenya dira n ma cogo min ko n kana fɔ aw ye ka se aw ma, ka lase aw ma, n b'a fɔ o cogo de la, n b'a lase aw ma o cogo de la, n tɛ fɛn fara kan, n tɛ fɛn bɔ a la. Fattaqullah, n ka mɔgɔw, aw ye siran Ala ɲɛ. Ala y'aw yamaruya ni min ye, a k'a kɛ. A y'a fatanya ka bɔ min na, a k'a to yen. Wa atiuni, a ka tugu ne fana kɔ, n b'aw yamaruya ni min ye, a k'a kɛ. Wa ma as'alukum alayhi min ajri, awa n m'aw ɲininka sara fana la. In ajriya illa ala rabbil alamin, ne ka sara tɛ foyi kan fo danfɛnw tigi Ala. Nabi ɲumanw tun bɛ nin cogo de la. Olu b'u ka dawa kɛ de, u ma sara ɲini u ka mantonw fɛ, parce que n'u tun ye sara ɲini mantonw fɛ sa, a dɔw bɛ se k'a fɔ e ye min, e b'a kɛ ka weleli kɛ ka t'i yɛrɛ ka nafa de ma, e bɛ ka wele kɛ k'an ka nafolo de ɲini, ou bien e ye hakɛ min fɔ o ka gɛlɛn an kan, o de y'a to an ma sɔn i ta ma. O de y'a to cidenw u ka cidenya u y'a lase, ciden kelen kelen a b'a fɔ de, ne ma sara ɲini aw fɛ, ne ka sara bɛ, n bɛ n ka sara ɲini danfɛnw tigi Ala de fɛ, ne ka sara bɛ danfɛnw tigi Ala de kan min ye Ala ye. Donc al ulama warasatul anbiya, welelikɛla bɛɛ kan ka kɛ o cogo de la fana. Bal ciden na ka sɛbɛw ka weleli kɔnɔna la, olu de bɛ hinɛ fantanw na ka ɲumanya kɛ fantanw dɔ ye pour ka kɛ sababu ye k'u sama ka na diinɛ ma. Ciden tun bɛ fantanw sɔn yɛrɛ de pour k'i sama ka na diinɛ ma. Muwallafatul qulub, o de y'a to jaka dɔ yɔrɔ kɛra muwallafatul qulub, mɔgɔ minnu dusukun ye silamɛya kanu, u ma don silamɛya kɔnɔ, silamɛya sera ko jaka ka di u ma pour k'u dusukun sama, k'u sama ka na silamɛya ma. Mɔgɔ minnu yɛrɛ fana donna silamɛya kɔnɔ, mais a ma fanti, a ma mafantiya ka saba dusukun kɔnɔ kosɛbɛ, silamɛya sariya ko jaka ka d'u ma pour a ka kɛ sababu dusukun ka mafantiya. Ciden yɛrɛ kanima tilali la, kanima tilali la, minnu dontɔn kura don silamɛya la, a tun bɛ sɔnni dɔ ta k'a d'u ma, a t'o di mɔgɔw tɔw ma pour k'u sana kama u sama ka na diinɛ ma. Dawakɛla kan kɛ o kɛ o cogo de la. Mais sisan dawakɛlaw de bɛ taa fɛn ɲini fantanw fɛ. Dawakɛlaw dɔw bɛ yen sisan jamanaw kɔnɔ, dawa gurupu dɔw bɛ yen, n'olu bɛ taa aw fɛ, aw fantan de bɛ wariw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan u ɲɛ, u ka ewa, misi minnu bɛ faga u ye, ba minnu bɛ faga u ye, saga minnu bɛ faga u ye, a bɛ dumuni minnu tobi u ye, ayiwa an ka dunanbaw de bɛ na, an bɛ donbolon b'u d'u ma. Fantanw de b'o fara ɲɔgɔn kan k'u di dawakɛlaw ma. O ye dawa sugu jumɛn ye? Cidenw kɔni ka dawa tɛ. Cidenw ka dawa cogo filɛ, n ma sara ɲini aw fɛ, ne ka sara bɛ danfɛnw tigi Ala de kan. Ayiwa o de y'a to ciden si tɛ fana n'a tiɲɛ bɛ ta kɔfɛ. Ciden ko inna ma'asara li anbiya la nuras ma tarakinahu sadaqatu. Ciden ko anw nabi ɲumanw bɛɛ tiɲɛ tɛ ta anw kɔfɛ dɛ, n'an sara ka min to a bɛ sarakati dɛ. Nin bɛɛ pour jama kana sɔmi ko nafolo ko b'u ka ko la, jama kana sɔmi la, ka jama kana sɔmi, mantonw kana sɔmi la ko nafolo ko b'u ka ko la. O de y'a to cidenw hari tiɲɛ tɛ ta cidenw kɔfɛ, n'u ye nafolo min to a bɛ sarakati dɛ. Mais e ko dawa, e bɛ cidenw nɔ la, e b'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan i ka tiɲɛtabagaw ɲɛ k'a mina fantanw na. E de kan ka di fantanw ma k'u dusukun sama ka na silamɛya ma, mais o b'o kɛ e ka dawa bɛ taa kunko de bi fantanw kan. Dawakɛlaw k'u yɛrɛ kɔlɔsi dɛ, n'a bɛ dawa kɛ ciden ka dawa cogo la, ciden ka dawa cogo filɛ. Awful kayla wala takunu min al-mukhsirin. Awful kayla, Suwayibu ko a ka mɔgɔw ma, a ko a ye sumali fɛnw dafa, wala takunu min al-muqsirina, a kana kɛ nagasilikɛlaw ye. Ya'muruhum alayhi salam bi ifa'il mikyali wal mizan. Suwayibu, Ala ka kisi b'a kan, a y'a ka mɔgɔw yamaruya k'u ka kilow u k'u dafa, u ka mizaniw dafa. Wa yanhahum an tatfifin fihima, a y'u bali fana ko kilow mizaniw k'u kan'u nagasi dɛ, k'u kan'u nagasi, k'u k'u dafa. Faqala ko wa awful kayla, a ko a ye wa sumali fɛnw a y'u dafa, wala takunu min al-mughsirin, a kana kɛ nagasilikɛlaw ye dɛ, ka sumali fɛnw nagasi, a kan'o kɛ dɛ. Ay ija dafatum linnasi fakammilu alkayla lahum, n'a bɛ fɛn min ta k'a di mɔgɔw ma.